Nega mai denga la di ni trobaro ngamle tereka bo ade nyeba nga nyamba do na nyamba jemo namo bi kuna denga jogala kono manga igara de namo aya grata aya grata aya grata aya Anko ça peut aller karamɔgɔ ala ka abu lajɛba kɔnɔbaci farafina ani farajɛla an y'a jira aw la cogo min ni waatinin na an selen filɛ nin ye professeur ala ka abu bara ni waati in kɔnɔ bobo jalaso belleville kɔnɔ ka na a ma ɲininka dɔɔni aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la cogo min diɲɛ ɲɛnɛ farafina ani farajɛla a jirala ani k'a fɔ ko janjo dɔgɔdala ala ka abu bolo janjo dɔgɔdala o bɛ bɛn sini ma ni ala ma baasi kɛ an nana ɲininkali bila ala ka abu tarawele la faraseli ni den a ka se ka dɔɔni fɔ an ye an bɛ se ka min faamuya sini ka labɛn minnu sabatili bɛ u bolo a mana sɔrɔ a labɛnnen ɲuman don an b'o faamuya ni labɛnw fana ma sabati n'an b'a ɲɛɲini dugu kɔnɔ ka saga dɔw yala k'o feere ka na wari d'a ma an b'o fana ɲɛɲini k'o fana faamuya dɔɔni Simo a y'i ka dɔ fɔ an ye an b'a fo k'e lomuru fo ka bɔ bulonba media kɔnɔ ka Togola TV fo ka bɔ Côte d'Ivoire ka fɔ aw da se a taama na a bɔra a ka so a donna a ka so an bɛ Soma den n'a ba Dozo den n'a ba Soma den n'a ba jinɛtigiw Mburu Woyinbaw an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen an b'a bɛɛ lajɛlen fo ani mun bɛ nin wagati kɛnɛ nin kan ka direct mun suivi ani mun bɛna suivi a sera kalanbulon na a sera ka so ne ye ɲininkaliw kɛ sini ka kow la an ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma événement de b'an bolo san yɛlɛma de b'an bolo kalanbulon association de la troupe kalanbulon et la promotion du savoir africain donc olu ka 3e édition de bɛ yen comme an ye fondateur ye o la an ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ samedi le 6 à partir de 20h ka siɲana kɛ sɔgɔma an bɛ sarakaw bɔ ka jiw bɔn ka dugawu kɛ bɛnw ka se ka sabati sociétéw kɔnɔ farafina kɔnɔ Burkina Faso kɔnɔ cogo min na ne ye kalanbulon yɛrɛ kɔnɔ donc o ye 8h ye dimanche don le 7 bɛɛ welelen don 15h wagati o ye cérémonie ba labɛn don cérémonie nin kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔliw kɛ kalanbulon in sera ka min kɛ professeur ala ka abu yɛrɛ sera ka min kɛ n'ala sɔnna an ka laɲini min ye pour que o ka se ka faamu o kɛnɛ n'o bɛ bɛn 15h ma le 7 samedi dimanche fɛn caman bɛ se ka faamu donc maintenant min ye fɔlikɛlaw ka côté ye o bɛn an ye wele bila vie kɔnɛ ma ka bɔ Côte d'Ivoire ka wele bila gɔnibɔ Kadɛ Jabate ma ka bɔ Burkina Faso yan ka wele bila gɔnibɔ Bindɔgɔ Jara ma Burkina Faso yan ka wele bila Seku Bulon ma
o kɔfɛ 15h wagati samedi et dimanche lo an ye wele bila Ngurula ni Madu ma donc n'Ala sɔnna olu ni gɔnibɔlaw bɛ jɛ ko o fana tɔ kɛ ni ko kun bɛ cɛ o yɔrɔ la donc olu ti n bɛ se ka min fɔ aw ye donc o kɔfɛ wele bilala comme e longoro officiel ye an ka ko la bɛɛ ele kun lɔn do ka ban donc voilà ele yɛrɛ ta de do donc bulunba min jara donc ka wele bila Togola TV kan o bɛna fara i kan ka wele bila Lɔnɛ Media ma o kana fara i kan ka wele bila min ye 15h wagati ye Asim MC International ma o fana bɛ fara o kan wele bila RTB fana ma olu le y'an ka labɛnw ye n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ n'Ala sɔnna bɛɛ lajɛlen bɛ ye kɛnɛ kan ko tɔ bɛ Ala tala de bolo. Ayiwa ni tɛ basi ye a fɔra aw ɲɛna cogo min an ni Ala ka Abu de b'a la nin waati in kɔnɔ Ala ka Abu Tarawele ka bɔ Bobo Julaso ka gɔni fɔ ka sɛgɛn ani nimisiwasa bɛɛ lajɛlen kɛ donso ni somɔgɔw kɔ Ala y'a a garisɛgɛ don min na ni o ye laturuso 16 ye ka filaw kari donsobaw kɔ karamɔgɔ ni donsobaw kɔ ni waati na a cogolenba sigilen filɛ nin ye Bobo Julaso Belleville kɔnɔ an ko an bɛ nin yɔrɔnin ɲɛfɔ maaw ye maaw k'a dɔn ko bɛ sen kan don bɛ ŋana tɛ ŋana ye nka ŋana kɔrɔ belebeleba i b'a sɔrɔ a sigiyɔrɔ ɲɛlen don Ala ka Abu sigiyɔrɔ bɛnnen don Belleville ma ni o ko secteur 29 Bobo Julaso kɔnɔ maa minnu bɛ bɔ dugu kɔnɔ ni aw ye aéroport ka goudron kelennin in ta n'aw bɛ yɛlɛ ka na tɛmɛ Belleville ka sugufiyɛ kelennin in na ni o ye 5h fitinin ye n'aw tɛmɛna sugufiyɛ kɔrɔ aw bɛ continuer siraba kelen-kelennin kan aw bɛ to ka filɛli kɛ droite fɛ aw bɛna na se boulangerie ma a bɛ fɔ min ma ko boulangerie Wend Konta n'aw sera boulangerie Wend Konta ma siraba min bɛ ka ɲɛsin boulangerie ma aw bɛ don gauche la aw bɛ carré belebeleba in ta ani ka aw kunsin a mana gɛlɛya cogo o cogo la ɲininkali t'a la n'aw ye carré ba in ta ani k'aw tilen aw na bɔ jama kan carré kan dogo tɛ a tɛ carré wɛrɛ kan o siraba kelennin don aw bɛ maa sɔrɔ o sira kan ɲininkali la maa minnu fana mako bɛ téléphone numéro la ka Ala ka Abu sɔrɔ aw b'a sɔrɔ 71 27 22 27 o ye nɛgɛjuru ye Burkina Faso ni aw ye kodi don a la aw bɛ Ala ka Abu cogolenba sɔrɔ Burkina Faso Belleville kɔnɔ secteur 29 faamuyali ko ɲuman bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ a fɔra aw ɲɛna cogo min aw ni an baden teri an baarakɛɲɔgɔn an sinji ani an gundofɔɲɔgɔn an de bɛ ɲɔgɔn fɔ yan ni nɔ voilà ni aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la cogo min o ye Togola TV ye ka bɔ Côte d'Ivoire faba kɔnɔ wa sini ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ aw bɛɛ lajɛlen jɛɲɔgɔn ni o ye Lemuru Fuseni Tarawele jɛɲɔgɔn belebeleba ye Burkina Faso baarakɛɲɔgɔnya la aw bɛ ba faden fana sɔrɔ cɛkɔrɔba den ni o ye Lɔnni Media ka PDG ni Ala ma basi kɛ an cogolenba bi yan n y'o de fɔ aw ɲɛna a tɛ kɛ basi ye mun na negele ka dɛsɛ ni kelennin fɔla fɛn fɛn kɔ a bɛ ne ni kɔmɔ cɛ fɛnjugu fɔli kɔ bɛ ni kɔmɔ cɛ fɛnjugu fɔli kɔ a ye dan sɔgɔ i ni ko merci donc Togola TV lamɛnbagaw a dan sɔgɔ ani ko nin waati in na Ala saka Togola yɛrɛ le nin waati in na ka bɔ Côte d'Ivoire dugukolo kan Abidjan dugu kɔnɔ Ayewa dugukolo kan nin waati in na an bɛ Burkina dugukolo kan n'o ye Bobo Julaso ye an bɛ simo dɔ fɛ yan n'o ko ma ko Abu Tarawele bɛɛ b'a dɔn ko Ala ka Abu nin waati in na nin ye a balimakɛ saka Togola kan ye ani Burkina Media bɛɛ dafani bɛ ɲa waati in na o bɛɛ la foli sen de a ma nin waati in na n'a ka ye video redivision tɛ direct le bɛ nin waati in na saka Togola donna Burkina jamana kɔnɔ nin waati in na an bɛ Ala ka Abu fɛ yan nin waati in na n'Ala sɔnna sini a bɛɛ bɛ to direct kan an na chaîne kan YouTube kan comme l'heure n'a b'a yira YouTube kan ɲɛ ma a b'a yira Facebook kan direct la ɲɛ ma sini ni min min bɔra janjo la a b'o langali dimanche ale kelen ni a bɛɛ sɔgɔ ɲɛ to nɛgɛjuru kan comme an karamɔgɔ cɛ sera mun ma mun tɔgɔ ma nin waati in na a bɛɛ sɔgɔ ɲɛ to o sanfɛ bɔlɔlɔ siraw kan a dan sɔgɔ ani ko ni min mako bɛ Ala ka Abu la numéro la ale de bɛ an na direct kan ten sɛbɛnni bulu kan ten nin waati in na a dan sɔgɔ ani ko Timo a dan sɔgɔ ani ko ba ani ka ba sara weleli sera a ma ka Burkina dugukolo kan Abidjan ni Burkina ni min b'a la a b'a dɔn a bɛ lankali a dan sɔgɔ ani ko merci voilà merci à tout un chacun pour le partage merci pour vous qui suivez la page
Je vais revenir sur ça un peu en français pour ceux qui ne comprennent pas tout là. Nous sommes actuellement à Bobo de Lasso, à Belleville, bien précisément, avec le professeur Alaka Abou Traoré. Alaka Abou Traoré, celui qui fut d'abord artiste, chanteur d'Onsogoni. Et au finish, il s'est retrouvé avec la géomancie sur, bien sûr, les 16 maisons de la géomancie. Aujourd'hui, il est une icône incontournable de la géomancie, comme on aime le dire, Trabou Massadou. De là, il est prévu demain une activité grandiose, vraiment, comme on peut le dire. Demain, ce sera du balèze à Bobo de Lasso, Belleville, sur le carré qui fait face à la boulangerie Wendt Conta. Vous quittez l'aéroport. Vous prenez le goudron du petit marché, après le petit marché, vous arrivez à la boulangerie Wendt Conta à votre droite et vous tournez sur le grand carré à la gauche. Vous longez tout le long de ce carré, vous allez croiser bien sûr le tradit praticien guérisseur, le professeur Alaka Abou Traoré. Ce sera demain. Du regret aux absents, si vous n'avez pas pu participer à cette cérémonie, je vous le jure, vous allez regretter toute l'année, l'activité de l'année. Merci à tout un chacun, Aouda Soko, Omnico. Voilà. Et c'est comme je l'ai dit, nous sommes actuellement avec notre confrère, le collègue, l'incontournable Nefatoma, Chiara Tourla Kabo, Côte d'Ivoire Fabakono. Il est bel et bien là, c'est pas des tracasseries. Burkina, Côte d'Ivoire, Mali, il faut le dire, nous avons été d'abord des amis, des frères et sœurs, et jusqu'aujourd'hui, nous sommes indivisibles et inséparables. Merci à vous. Exactement. Et c'est comme l'aurait de parquet, c'est la géomancie. Voilà, il y a un faux et comment il faut les travaux. Alors, faut et comment il faut les travaux. J'ai vu quand il est, Baoube quand il est, Babe quand il est, Monsieur quand il est. Allez, Sini. Allez, de Macédoine, Agana Segala, mon roi est quand il est en Sini. Merci à tout un chacun, nous sommes bien sûr au Calamolo. Ne kun bɛ karamɔgɔ fɛ kɔrɔbɔ ala y'a to tɔɔrɔ dɔnniya sɔrɔ a ko an ka bila an ɲɛ mɔgɔ ka se k'a lɔ pour que ale bɛ sira la tɔɔrɔya ye ala ta de ye donc an fɛnɛ wulila ka to ka ɲɔgɔn kolonkolon moto denni na ka na an ma don yan sufɛ donc depuis an kɔni donna an kɔni ma tɔɔrɔya fɔlɔ an ma kɔngɔ ye an ma tɔɔrɔya ye donc an fɛnɛ b'o sira de kan n'ala ka di inchallah. Voilà.